kalanso 58 o de bɛ Yuwaru mara kɔnɔ nka an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi a bɛ san 6 bɔ ni Yuwaru dugu kɔnɔna tɛ kalan tɛ yɔrɔ si k'a sababuya kɛ lakanabaliya ye kalan dun o ye denmisɛnninw ka hakɛya dɔ de ye Anbasi Sise ale ye Yuwaru CSS président ye Yuwaru école ni dɔrɔn de dayɛlɛlen n'o tɛ hali Yuwaru école min dayɛlɛ sisan i bɛna sɔrɔ école classe kelen i bɛna sɔrɔ mɔgɔ 150 ou bien mɔgɔ 160 de b'a la ni ɲini gouvernement ko k'a kɛ cogo o cogo école minnu datugura pour que u bɛ se ka dayɛlɛ k'u jija de ko n'a dun man ɲɛ k'a fɔ ko denmisɛnninw olu ka siniɲɛ bɛ sigi ni kalan de ye o kelen do bi Yuwaru denbaw ka jɔrɔnanko ye Aissata Wangaraba faamaw k'u jija cogo bɛɛ lajɛlen yaasa denmisɛnninw bɛ se ka kalan o de y'u ka siniɲɛ sigi ye n'a fɔra ko lakanabaliya y'o bali ni den kalanna a bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye hali n'i y'a ta k'a lajɛ kɛrɛfɛduguw bɛɛ lajɛlen bɛ kalan na yan ni kalanbaliya de ye dibi ye an ka dɔn k'a fɔ ale de ye bana fɔlɔfɔlɔ fana ye o kelen do Dramane Traoré hakilina ye ni ale ye denfa ye bana fɔlɔfɔlɔ ye kalanbaliya de ye ni maa ma kalan bana b'i la wa fura ma nɔgɔ jamana in k'a dɔn ɲɛmɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ an fɛ Yuwaru an bɛ fɔ dibɔ kɔfɛ an sɛgɛnnen don kosɛbɛ ka d'a kan Yuwaru mara bɛɛ ni Yuwaru centre kɔnɔna tɛ kalan tɛ yɔrɔ si a bɛ waati jan bɔ préfet tɛ Yuwaru ka sababuya kɛ lakanabaliya ye an y'a ɲini ka kuma di a ka lasigiden ma min bɛ an fɛ nɔ Yuwaru kɔnɔ yaasa u fana bɛ se k'u dantigɛ nin kalanko in kan nka an ma se ka u dalakan sɔrɔ Yuwaru mara denmisɛnninw ka kalan hakɛya ndara kelen filɛ u bolo kabi san 2018 u bɛna bila a minɛn kɔnɔ tuma jumɛn VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Yuwaru Gurdo Bokum